Numu masura chama zigime kanyamara kanyeshi njabara numu wala safa muyabize sora ufe Sheriff la TV bwana kuna foni na mimi wala ligi ya uye maliku ngani jienfa mora ukungamba fo yana ngoni apumasirika dautloka kafo chamanje kalanzu ni samve kalanzu tubakoro alasana dugure ka kalandeunga bara nyumange dungerengere jour de l'excellence bara usigira singa no isamba fla ani mugani wora tay kunyuma nenga ufi safo sigidala anga mamino nye ashire ya nyene nengela ula Abdul Karimo sakoni akajatala Abdoulaye Yara ugasora refle niye atakotani kelena e sanwosa groupe scolaire et universitaire Tubakoro Alassane Doucouré aka kalandeu minube kalandeu tawdan nu ko ma premier ma keme anita ani shegi olu de kera premier uka kalanso kono nyina ma keme anita ni shegi olu de kera deuxième uka kalanso la ma keme ani ma mugan olu de joro sabana uta Tubakoro kalanso kofolo bela jelena ni bela jelen farle nyoka ma keme saba ani bidurunu woro olu de kera mawye minu ye joyonta Tubakoro Alassane Doucouré o kalanso la kalanso nyamogo ni don kerengere kana buya masike uye ni ku encourager kalandenw u ka fadea nyona kalan sirafe kalandenw chama ye jonjon soro ne la jali fen ye kerengere nyama kurutumu kulubali ale de kera 3e nationalier Mali yere bela jele concours national mi kela no ye santé siraye collectivité sirafe ale de kera masabana ye wa abora Tubakoro kalanso de la moto kura dira ama la jali kama mi musaga beta wa kemeni wa bi duruna kunganfena chere la niso jale no kusobe ajara ko jugu kado injara me Tubakoro befu me karamogo fu me wile like kada ndono fenema ugu chesiri ne sera niveau na ugani ni ngateme ola vraiment uga couragita amangele me courage doronedo merci beaucoup ni lajali kene adimba ya bunya taraka di ayre baraka nyoma no awa kontai ay kene soro ka fuli ni wali nyama ka nyeshi kala so tigima ni kalaba ka fuli kerengere ka nyeshi karamogo ma bawo ni be uluka bara nyedo kufo abe baraka nu fene yira uyoro kabi neni Tubakoro bara damne nyogon fe kaba job sababu yala fo kana se bima kabi Tubakoro be dale samina neni uga sportif foloke fo bini bunya ni karamante ni beni kilenyante uka basi fuli masirima ma nyini ala fe al sala ka Tubakoro ala ka tanye ma u milite fe o fe la Tubakoro ko la ala ka temo bela kalanso tigere no ye Alassane Doucouré ayira ka fo ni bare mi keto fle ni la nyinu fuita la funa kera ka kalandew fadia uni nyongo che kalana baw masaw de danada olu ka kana udun kalfa uma akaka ufele ku senu dama yira ke o kala nyuma jili la demsenu uma ambe nyonda kenedika no ye tanye kenei donc kado dikunye minye pour que kasega courage di école de uma sangore minu make premier olu bisika dusuta ka ke premier kado dikunye de yirate dusu dondi do ka nyesi école de uma famille kalanso yere directeur général aya ira ka korofolu la ka fo ma keme saba ani biduru ni woro olu ka ke mawi mine to da kalanso ina abe karamo ka konanjia ko fo u ka doni dile la demsenu ma ninga laba ku deme baga jekulu fene fo minumbe u bolo kerengrania ma nouvelle parfumerie Gandour Côte d'Ivoire baw olu no be nyongo bolo sanchama kani banenke donc an se ka bɔ kuma la nama foli bala se an ka partenaire yɛrɛma no ye académie rive gauche ani Kati ani rive droite ni Kulukoro académie bɛɛ lajɛlen an baarakɛ ɲɔgɔnw ye ani ministère de l'éducation nationale an ka ministre yɛrɛ n'an bɛ foli bala sale ma ani ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique olu bɛɛ an ka cɛbaw ye parce que u bɛɛ cɛsirilen bɛ kalanko la an tɛ se ka bɔ kuma la n'an ma président de la république yɛrɛ fana fo parce que ale sɔnna ka année 2026-2027 kɛ année de la culture ani année de l'éducation o b'a yira ko u hakili bɛ kalanko la kosɛbɛ ani denmisɛnninw ka tabiya la an bɛ foli bala se olu bɛɛ lajɛlen ma donc an bɛ monsieur Alassane Doucouré yɛrɛ fo an bɛ nouvelle parfumerie Gandour fo an bɛ Awa fana fo n'o y'an ka marraine ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɔra a ka so ka se yan nɔ surtout an ka parents d'élèves minnu darana kosɛbɛ u denw kalifana famille académie d'enseignement Bamako rive gauche directrice ye aya ira ka korofolu la ni kene bɛɛ lajɛlen bonya be segi folo karamogo de ma baw kalandenw ye kalanke aka sɔrɔ maa de sɔrɔla k'u kalan a labana ka foli kɛ ka ɲɛsi kalandenw yɛrɛ ma ni k'u su ka kɛ cɛsiri ka alibi k'a fɔ k'u ye moyenne sɔrɔ o tɛ dan o ma dɛ o bɛ parmi les excellents i bɛ moyenne ye 18-19 exemple yɛrɛ ye min ye ne ye min ye wula in na musomanin bɛ yen nɔ ko o ye 3e national ye santé ka
concours examen d'entrée à la fonction publique des collectivités donc o ye kunna wolo belebele o kɔrɔ ye ko kalan min bɛ ka kɛ kalan ka ɲi enseignants bɛ k'u ka baara kɛ enseignants b'u ka baara kɛ n'i y'a olu fana b'u ka baara kɛ o kɔrɔ ye ko u motivelen de don u bɛ ka dɛmɛ de u ka promoteurs fɛ ka don caman de dira maaw ma kabini kalandenw la ka se karamɔgɔw ma ani maa wɛrɛw musaka minnu donna a da fɛ a bɛ taa miliyɔn 20 a n'a kunkanfɛn na Kito mobili bolla ka nɛgɛjurugu bɛ banba faratiba don min bɛ ka na ni siraba kan ngasara ye nka bi maaw jogo kɛ n bɛ ye mun de kelen kama maaw b'u to mobili boli la ne ka nɛgɛjurugu bɛ banba o ni maa wɛrɛ cɛ a b'a ta bɛɛ bɛn bɛ a kan k'a fɔ siraba kan kasara n'i y'a cayalen ye bɛɛ o de bɛ na ni a ye an ka ɲininikɛla Mamadu bɛ ni Serifu Sumano n'a ka jatala Dramani Maliw ye wuli ka jɔ kɛ ka se maaw ma minnu ka dɔnta ka bɔ ko in nɔ bɛ se ka bilasiralikanw ni ladilikanw minnu ni maaw ma jango maaw bɛ se ka u yɛrɛ ɲini a la ni ka kɛ sababu ye ka siraba kan kasara nɔgɔya cogo min an ka jɛ ka nin labɛnni in lajɛ. K'i to bolimafɛn boli la ka telefɔni ci o ye accident sɔrɔ sababuba dɔ ye circulation na ka sababu kɛ wagati min na i bɛ ka kuma telefɔni na wali kelen i bɛ ka message ci telefɔni na o wagati kelen i hakili bɛ bɔ bolimafɛn bolili kan ni a ma ɲa k'a fɔ hakili ye kelen de i tɛna se k'a fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i sɔrɔl'o la o amani bɛ t'i jɔ fo 7,000 la mais o n'a ta bɛɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ o cayalen don an ka circulation na an bɛ don min na i n'a fɔ n'i ye mɔgɔ jɔ 100 i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 60 fo ka taa se mɔgɔ 70 ma olu bɛɛ bɛ u ka telefɔni na baara k'u to bolimafɛn boli la a dun bɛ se ka na ni accident jugubaw de ni bɛ se ka to a la. Nin fɔra ka caya nin kuma bɛ fɔ tuma bɛɛ telefɔni ta in a ɲɔgɔn baara cɛjugu tɛ mobili boli la tuma bɛɛ an bɛ nin de fɔ mɔgɔw ye telefɔni n'i y'a ta n'i bɛ kuma telefɔni i ka tension bɛɛ tirilen bɛ telefɔni de kan i ɲɛ wagalen bɛ sira kan mɛ fɛn bɛ sira kan i ɲɛ t'a la bilen hakili bɛ telefɔni dɔrɔn de la i bɛ ka kuma fɛn mun na sujet mun na ani bɛ kuma mɔgɔ min fɛ hakili bɛ o tigi de ye mɛ i ɲɛ kɔni wagalen bɛ sira kan waati kunkurunin dɔrɔn don hakili bɛɛ bɛ mɔgɔw b'a kɛ dɔrɔn ɲɔgɔn bonyabali don circulation bonyabali don yɛrɛ sagokɛ don o de bɛ mɔgɔw bila o la sinon mɔgɔw b'a dɔn a bɛ kɛ fɛn mun bolo i bɛ to nin telefɔni na ni accident provoqué i bɛ kɛ sababu ye ka adamaden nin bɔ adamaden nin ka gɛlɛn ala ma cogo min na i bɛ kɛ sababu ye k'i ka telefɔni k'i ka mɔgɔnin miniti kelen mɔgɔnin kama i bɛ taa adamaden dɔ nin bɔ o bɛ adamaden dɔ kɛ lujurata ye dutigi dɔ dɔ fa dɔ ba dɔ den ka du dɔ kɛ i na to du ye ka bila ko e ka telefɔni ci k'e ka mɔgɔ fitinin. Tiɲɛ don telefɔni nafa bɛ telefɔni na kosɛbɛ an ka ciw la mais an y'a jateminɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ mobiliw boli wala u bɛ moto boli ka telefɔni ci o ye waleya mun man ɲi an ka jamana sariya tɛ sɔn o ma n'i y'an ka amandiw yɛrɛ lajɛ amandi mun ka bon ni amandi bɛɛ ye o ye n'i ye telefɔni ta ka to moto boli la ou bien mobili boli la n'i minɛn'o la o amandi de ka bon o bɛ taa fo 7,000 la telefɔni ma bali mais a fɔra de k'i kana telefɔni ci k'i to mobili boli la ou bien k'i to moto boli la n'i ka telefɔni sonnera i bɛ jɔyɔrɔ ɲini i yɛrɛ la i bɛ ka telefɔni ci n'i tilal'o la i b'i ka sira ta o de ɲinilen don mɔgɔw fɛ. K'i to bolimafɛn boli la ka telefɔni ci ka na ni accident nɔgɔman ye komi accident bɛ se ka juguya fo ka taa se ni ma o de la an ka jamana circulation ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo ani maa maa da bɛ circulation ko la olu bɛɛ ka laɲini an'u ka welewelemada kan de ye k'a fɔ maa o maa n'i bɛ bolimafɛn boli la ni telefɔni sonnera i bɛ se k'i jɔ accotement kan o ye n'i jiginna ka bɔ gitɔrɔn kan kɛrɛfɛda mun bɛ yen nɔ k'i jɔ kan k'i ka appel kɛ wali kelen i bɛ telefɔni to yen n'i sera i seyɔrɔ la wagati min na i bɛ se k'a tigi rappeler o de ɲininen don bolimafɛn bolilaw fɛ walasa ka se ka accident ko nɔgɔya. Kodi fɔcogo tɛ kodi la kana telefɔni ta dɔrɔn kodi y'a fɔ telefɔni bɛ réparer no telefɔni datugu telefɔni bɛ sonné kana ta o de y'a interdit n'i y'a ta i ni ɲagali mun ka kan a fɔlen bɛ kodi kɔnɔ par étape a déchiffré don a prix dɔnnen don a taso dɔnnen don a amadu dɔnnen don a fɔli kana ta kana kɛ munna mɔgɔw b'a kɛ o de ye ɲɔgɔn bonyabali don kodi bonyabali don i yɛrɛ kun bonyabali don n'i t'i yɛrɛ bonya n'i tɛ mɔgɔw bonya n'i tɛ kodi bonya i b'a kɛ i bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔ nin bɔ i bɛ kɛ sababu ye ka dutigi dɔ kɛ lujuratɔ ye i bɛ kɛ sababu ye ka dutigi dɔ kɛ namara ye donc n'o responsabilité ani n'o kungotigiya bɛ to i ka conscience k'a vie n'o t'i tɔɔrɔ ka ban tu continues sinon polisiw jɔyɔrɔ tɛ na o i bɛ telefɔni ci n'i sera polisiw ma i b'a bitigi n'i tɛmɛna polisiw la i b'a réparer polisiw bɛ se ka mun ye polisiw t'i ka mobili kɔnɔ e kelen b'i ka mobili kɔnɔ e dun b'a dɔn a bɛ kɔlɔlɔ dɔ wele a bɛ ɲini fɛ dɔrɔn i k'a dabila a bɛ ɲini fɛ dɔrɔn kana kɛ sababu ye ka dɔ nin bɔ nin ka gɛlɛ ala bolo a bɛ ɲini fɛ dɔrɔn kana kɛ sababu ye ka dɔ den kɛ namara ye ka dɔ fa tanya ka a ka du lankolon to i kana kɛ o sababu ye o dɔrɔn de bɛ ɲini moribola fɛ u ka telefɔni ye ka to tan kilo volant ni minnu bɛ kɛ telefɔni ci ni telefɔni sɔnna i den k'i gare k'i jɔ
ni jɔyɔrɔ bɛ ni zoro tu don ou bien ni an ka sira mun don n'a y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ bɛ ni kɔlɔlɔ t'a la i bɛ den k'i jɔ k'i ka téléphone ko ɲɛnabɔ ka téléphone faga ka bilen k'i ka mobili ta o welekan min don ka ɲɛsin mɔgɔw ma an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka sabali u ka mɔgɔw bonya u k'u yɛrɛ bonya u ka circulation bonya u ka code de règle bonya an bɛɛ ka hɛrɛ de b'o la an bɛɛ ka kanda de b'o la an bɛɛ ka kisi ni kunnadiya de b'o la an bɛɛ ka ni lakanda de b'o la o dɔrɔn de bɛ ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka sabali ka téléphone ko in ye k'a to yen mɔgɔw bonyali kama u yɛrɛ bonyali kama faso bonyali kama code bonyali kama ani adamaden ni bonyali kama ani adamaden ni boli kungotigiya kama ani adamaden dɔ kɛ lujuratigiya ye ou bien dutigi dɔ tanyali kama ka du lankolon to kama mɔgɔ ka o dɔrɔn ɲini o dɔrɔn na dɔrɔn o kungotigiya ani o mun bɛ kɛ u ka conscience kan a vie u ka miiri o la dɔrɔn ka téléphone ye ka to yen m'olu b'o dɔn parce que téléphone kɔlɔlɔ caman de lase n'i y'an ka dugubaw yɛrɛ lajɛ i bɛ accident caman ye mɔgɔw bɛ gosi gosi ɲɔgɔn na hali o don na pont deuxième pont yɛlɛ yɔrɔnin ka bɔ olympe la accident ba dɔ kɛra ye dɔw de tun bɛ téléphone ci la mobili la donc mobiliw nana gosi gosi ɲɔgɔn na ala barika la sa ta ma k'o la mais tiɲɛniba kɛra parce que mobiliw tiɲɛna dɔw banana donc franchement téléphone o kan ka bila n'i bɛ mobili boli la ou bien n'i bɛ moto boli la. Code la route sariyaw la batoli ye wajibi de bolimafɛn bolila bɛɛ kan ka d'a kan n'i ma sariyaw bato i bɛ se ka ɲangi wali kelen i bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa dɔ ni kasara ka telefɔni ci k'i to bolimafɛn boli la o kelen don fɛn ye fɛn mun ɲɔ ɲalen don an ka circulation na an bɛ don min na i n'a fɔ bi a sera bɛɛ lajɛlen de k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ ko ɲuman tɛ an k'a dabila k'a sababu kɛ an bɛ se ka kɛ dɔw ka lojura sababu ye fo ka taa se a ka don laban ma wali kelen ka maa dɔ bonɛ a nin na. N damala k'a fɔ faamuya sɔrɔla nin baara in na min kɛra Mamadu Ben Sherif Sumano ni a ka jatala Dramana Malen fɛ o de fana b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Burkina Faso ministre min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna lakanani ma ni o ye Mahamadu Sana ye a y'a jira tarata tɛmɛnen k'a fɔ Burkina jamana lakana tigilamaw kɛn bɛ ka wulikajɔba boloda min bɛ wele ko opération Wibega 2 a dabakun de ye ka lakana kɔrɔ don Burkina du wolofanda 4 bɛɛ lajɛlen la o kuma na ministre ko a bɛ ɲini Burkina ka den bɛɛ fɛ bɛɛ ka kɛ jateminɛkɛla ye ka lakana tigilamaw dɛmɛ Burkina dugukolo lakanani no o na sira fɛ a ka b'a ɲini jamanadenw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka bilasiralikan minnu fɔ u k'olu labato ladilikan minnu fɛnɛ dira u ma u k'o fɛnɛ ladilikanw waleya ni ka kɛ jateminɛba ye ka maaw kofɔ lakana tigilamaw ye minnu bɛ se ka kɛ siganamaw ye siganama siya jumɛnw ministre y'i da don o cogoyaw la maa min dɔn bɛ bɛɛ fɛ n'a sannikɛcogo dɔn bɛ o ka n'i jɔ don kelen n'a da magasin la balo sanyɔrɔ la ka mobili jɔ k'a fa ɲɔ wali kelen malo la a dun ka cogo t'o ye ka kɔrɔ o ko kan ka ɲɛɲini o kan ka lase lakana tigilamaw ma wali kelen maa yeleke min dɔn tɛ jama fɛ o ka sin ka bala kana so dɔ tati ni k'i bugu so in kɔnɔ ye a tɛ sɔn ka doroko maa la sigida maa si tɛ se k'a dɔn maa siya min don k'o kunnafoni kan ka da lakana tigilamaw tulo kan wali kelen dunanjigisow la n'o ye lotoli ye dɔ kana bisimila minɛ lotoli la nka t'a fɛ a ka kunnafoni foyi ka taa k'olu sɛbɛ lotoli maa ɲɛmɔgɔw fɛ k'o fɛnɛ ye siganama dɔ ye o kunnafoni bɛ se lase lakana tigilamaw ma ni maa fɛnɛ yeleke yera min ka taa ni ka segi caya mɛ Burkina nafama yɔrɔ dɔw jateminɛni na ko mɔgɔw ka kɔlɔsili bira ka boli a kan k'o fɛnɛ kunnafoni kan ka lase lakana tigilamaw ma ministre Mahamadu Sana a ko fɔ a ka si dɔ Burkina ka denw fɛ k'a fɔ nin na ɲɔgɔnna kɛlɛ a ka ka jamana den bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ dɔn lakana tigilama ye o de y'a to kabi wele ɲɛsin Burkina ka den bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka Burkina jamana lakana tigilamaw dɛmɛ faso lakanani baara la ni faso de ɲumanya fari dali ye. Donald Trump ka fanga kɛ ko min ye nin ye alamusa tɛmɛnen k'a fɔ Congo Kinshasa jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila bɛ kɛ siganama ye Congo Kinshasa basigi tiɲɛni na fɔ ka ɲangi ɲɛsin a ma a bɛ jo de di Congo Kinshasa jamana ɲɛmɔgɔw ma Félix Tshisekedi n'a ka fanga olu minnu da yɛrɛ ka tugu bɛ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ni Mamurulenjakulu M23 bɛ ɲɔgɔn kalama jamana kɔrɔya va fɛ ni ka Congo Kinshasa barasigi tiɲɛ Rwanda ma ɲɛmɔgɔw ɲanginen kɔ Amérique jamana minisiriso fɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ nafoloko ma nin y'a daselen ye Congo Kinshasa jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ma alamusa tɛmɛnen
Amerika jamana wariso no ye trésorier o ya jira k'a fɔ Kongo Kinshasa jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila ni ɲangini ka kan ka sabu kɛ ani mamurulenjɛkulu M23 bɛ jɛla Kongo jamana kɔrɔ yan b'a fɛ ni ka Kongo Kinshasa jamana basigi tiɲɛ mamurulenjɛkulu M23 min dɛmɛ bɛ Rwanda jamana fɛ o b'a jira k'a fɔ jamana ɲamakɔrɔ Kongo Kinshasa Joseph Kabila ani Rwanda ma ɲɛma Paul Kagame fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn kalamu Amerika jamana wariso ka ɲangini nɔ a y'i bolomada fɛn min kan ko kɔsa in na jamana ɲamakɔrɔ Kongo Kinshasa Joseph Kabila a yeli min kɛra Goma Kongo Kinshasa kɔrɔ yanfa duguba la mamurulenjɛkulu M23 jabala la ko b'a jira k'a fɔ n'u bɛ ɲɔgɔn kalamu sɔsɔli cogo foyi tɛ la ko Amerika jamana ma ɲɛmaw dun bolo olu bɛ ka ɲini ka Kongo Kinshasa kɔrɔ yanfa mankan ban maa o maa bɛ se ka kɛ o juguya b'a ye i ni ɲangini ka kan o kuma ni nafolo yera Kongo Kinshasa jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila bolo Amerika jamana kɔnɔ nafolo bɛ kumaniya mɔ n'o y'a sɔrɔ ko cakɛda bɛ a bolo yɛrɛ kɛnyɛrɛye cakɛda ko cakɛɲɔgɔnya bɛ se ye o ni Amerika jamana cakɛda dɔ cɛ o cakɛɲɔgɔnya bɛ jɔ ni nafolo kan ka latɛmɛ Amerika jamana kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ ka bolo kan ka se jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila mɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kumaniya jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila mɔ Amerika jamana surasiya ɲɛmaw y'o den ka kɔrɔfɔ da kunnafoni dilaw tulo kan ka fɔ Amerika jamana surasiw ka bingu yɛrɛ ta ka bɔ Allemagne jamana kɔnɔ k'a bɛ Amerika jamana fanga ka nisɔngoya de jira Allemagne jamana ɲɛmaw la hali n'a ma fɔ dajɛ la kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Amerika jamana kunnafoni di sola min wele ko New York Times a ko a ye kɔrɔfɔ in minɛ ka bɔ Amerika jamana surasiya ma ɲɛmaw de yɔrɔ ko Donald Trump n'a ka fanga tɔɔrɔ bɛ Allemagne jamana ma ɲɛmaw kɔrɔ ka sabu kɛ u banni ye ka fara ka Iran jamana kɛlɛ tiɲɛ dɔ bi Amerika jamana surasiya ɲɛmaya so Pentagon kɛ mɛ ka jira k'a fɔ a ka d'a ye ka dɔbɔ a ka surasiw hakɛ la nazarala jamana caman nɔ ka sanga ni kow n'u taabolow ye nka ka sin k'a jira k'a fɔ kɛlɛcɛ 5000 ɲɔgɔn na bi bɔ Allemagne jamana kɔnɔ ka Amerika jamana surasiya dagayɔrɔ bila Allemagne k'a bi Amerika jamana fanga ka nisɔngoya de jira Allemagne fanga kɔrɔ Amerika jamana ɲɛma Donald Trump kɔsa in na kun y'a jira k'a fɔ a b'a fɛ ka caman bɔ a ka surasiw hakɛw la Allemagne jamana kɔnɔ Italie kɔnɔ ani Espagne kɔnɔ nka nin jamana sababu minnu y'o ye a jamana ɲɛmaw bɛɛ banna ka fara Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ka Iran jamana kɛlɛ lɔ yala dimi bɛ u kɔrɔ de n'a b'a fɛ ka nin kɛ ka dimi de don u rɔ wa ɲininkali tɔ min bɛ yen maa minnu sɔn min ka diya kɔni olu y'a jira k'a fɔ o don bawo Allemagne jamana ɲɛma n'o ye minisiri ɲɛma ye u k'a ma ko chancelier Friedrich Merz ale ye Amerika jamana ɲɛma Donald Trump sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ a kɛlen ka Iran jamana dadu ko a kun man kan ka sabu kɛ ko yan'a ka kɛlɛ in kɛ ale b'a fɛ a jɛɲɔgɔnw ka fara a kan n'o ye nazarala jamanaw ye nka a ma foyi de dajira jɛɲɔgɔn jamana ninnu na k'a fɔ nin ye kɛlɛ kɛ kun ye wa n'an donna kɛlɛ lɔ an bɛ kɛlɛ in ba ka bɔ ka bɛn ni nin kuma in ye o si ma boloda Donald Trump fɛ k'o jira maa la ko maa b'i tu i yɛrɛ ma k'i bɛ taa don o kɛlɛ lɔ kunfɛ ko rɔ cogo jumɛn o de ma bɛn Amerika jamana ɲɛma Donald Trump mɔ nka Allemagne jamana wasabulon kɔnɔ jɛkulu min ɲɛsin bɛ lakanako mɔ o ɲɛma Thomas Rowekam ale kɛlen k'a mɛn ko Amerika fanga b'a fɛ ka Amerika jamana kɛlɛcɛ 5000 labɔ Allemagne jamana kɔnɔ ko a man ka kɛ o n'a ɲɔgɔnna koba ye maa bolo tiɲɛ don n'a fɔra a bɛ jɔ hakiliw fɛ nka diɲɛ wuli ko tɛ a ko bawo ko jɛɲɔgɔnya min bɛ Allemagne ni Amerika cɛ o si bɛnkan tɛ ko maa tɛ ɲɛ bɛnkan min kɔ ko a ka sidɔn fɔlɔ k'a fɔ OTAN yɛrɛ min y'o ye ni kɛlɛbolo ninnu bɛ nazarala jamanaw kɔnɔ ka sanga ni o OTAN ko ye ko OTAN tɛ nafolo ɲini yɔrɔ ye ko maa tɛ ɲɛ a kɔ ko i na sa kɔngɔ fɛ a ko ne yɛrɛ ɲininka tiɲɛ don Amerika jamana kɛlɛcɛw ka bɔ Allemagne jamana kɔnɔ a bɛ jɔ hakiliw fɛ nka a kan ka jira Allemagne jamana denw na de k'a fɔ an yɛrɛw ka k'an yɛrɛ ye k'a fɔ maa y'i yɛrɛ de ye Pologne minisiri ɲɛma fɛnɛ ni o ye Donald Tusk ye ale ye kuma ta bɔlɔlɔ na sira fɛ X ka jira k'a fɔ Donald Trump kɛwale bi maaw de ka kuma sɛmɛndiya nazarala jamana ɲɛmaw la minnu ko OTAN ko in laban bi sɔn ka dabila ka sabu kɛ kɛlɛcɛ 5000 bɛɛ ka bɔ Allemagne Amerika jamana kɛlɛcɛw la ko a b'a jira k'a fɔ OTAN kɔnɔ u tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen ko kuma ko nazarala jamanaw jugu wale kele OTAN jamanaw jugu ko a tɛ OTAN kɔ kan dɛ a bɛ OTAN yɛrɛ de kɔnɔ ko wa k'u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ nin bɔɲɔgɔnko min bɛ OTAN kɔnɔ k'a dasa joona yanni ko ka taa ka bɛɛ lajɛlen bolo da Amerika jamana surasiya ɲɛmaya so Pentagon ko kɛlɛcɛ ninnu bɛ bɔ Allemagne jamana kɔnɔ ka ban ka bɛn ni kalo 6 ka taa se kalo 12 ɲɔgɔn na de ye
amawladoniya k'a fɔ Ameriki jamana kɛlɛcɛw minnu bɛ Allemagne dugukolo kan u bɛ taa ba 38 na nasarala jamanaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Ameriki jamana kɛlɛcɛw la Allemagne jamana de ta ka ca n'a bɛɛ ye. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a yira k'a fɔ a laban bi sɔn ka Cuba jamana minɛ waati mɛn yɛrɛ fana a ka dakabana so min bɛ Florida West Palm Beach a ye kɔrɔfɔ in lase yen va de fɛ ka sabu kɛ lajɛ dɔ tun bɛ senna o fanfɛla in na ye ko Forum Club Local a ye kɔrɔfɔ in lase yen de a ko Cuba jamana Ameriki jamana laban bi sɔn k'a minɛ bawo ko gwɛlɛyaba bɛ Cuba jamana denw kan ko gwɛlɛya min bɛ u kan ko ale b'a fɛ ka gwɛlɛya wuli ka bɔ u kan bawo k'ale Donald Trump ye maa min ye ale ti ko foyi daminɛ n'a m'o kunjɛ maa minnu sɔn min ka ja olu ko a bɛ ka kuma in fɔ ni ka taa ni Iran yanfa de ye a ye kɛlɛ min bi Iran jamana kan a yɛrɛ bolo a y'o kunjɛ wali kelen a tɛna fara Iran jamana na n'a ma kɛlɛ in kunjɛ n'a ma sago sɔrɔ Donald Trump ko an bɔtɔ Iran an ka jamana kɛlɛkɛ kurunba min bɛ wele ko USS Abraham Lincoln n'a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ bɛɛ a laban bɛ sɔn k'i bɛlɛn Cuba danganda yanfanw fɛ ko ni Cuba jamanadenw tora k'a bɛlɛnnen ye k'u y'a ye k'a fɔ kɛlɛ ye soforokun sɔrɔ Moriba Yasa jɔda tɛ la ko Cuba jamana ɲɛmaw n'a fɔ Donald Trump i ni ɲankuma i ni ce wa an seginna an kɔ an bɛɛ lajɛlen y'i ta ye min ka di ye o kɛ an na nin ye Donald Trump ka kuma ye a ye min lase Florida a b'aw ladɔnniya k'a fɔ mars kalo tile 5 tɛmɛnen Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump kun ye a jira k'a fɔ a bɛ ka kɛlɛ fɛɛrɛ boloda Cuba jamana kama n'a tilara Iran jamana la yan'o fana kunjɛ a kun da yɛlɛ ka dugu kun b'a jira k'a fɔ Cuba jamana bɛ degun kɔnɔ a jamanadenw ka dugu jɛ ko mɔgɔ ni da maaya kɛcogo gwɛlɛya bɛ u mɔ kabini Venezuela taji tigɛra u la ni Venezuela jamana ɲɛmaa ɲɛnama minɛni ye a fɛ taji tɛ ka se Cuba jamana kɔnɔ bilen ka bɔ Venezuela yanfan fɛ k'a sabu k'a kɛ mɛ k'i kanga o ni kɛli cɛ février kalo tile 27 don min na Donald Trump bɛ Iran jamana dadu a kun y'a jira k'a fɔ a ka d'a ye ka fiɲɛ tigɛ Cuba fanga la nka Cuba fanga yɛrɛ ɲɛmaa n'o ye jamana ɲɛmaa Miguel Diaz-Canel ye ale y'a jira mars kalo tile 13 tɛmɛnen k'a fɔ a ka fanga ni Ameriki jamana fanga bɛ kuma ɲɔgɔnyaw la min bɛ se ka to gwɛlɛyaw minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli nka Axios kunnafoni di so Ameriki o fana kun y'a jira février k'a fɔ Donald Trump ka ministre min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ o ma Marco Rubio o ni Cuba jamana den dɔw bɛ kuma ɲɔgɔnya la nka Cuba jamana den minnu don Raúl Castro o ye Fidel Castro dɔgɔkɛ ye Fidel Castro fanga min yɛrɛ murutira nazaraw ma n'u k'a ma ko révolution an tɛ jɛn ni nazaraw ka jɔnmaya ye bilen an tɛ jɛn ni Ameriki jamana ka namugulasogoya ye bilen an bɛ k'an yɛrɛ ye olu dɔw y'o kɛlɛ kɛ Raúl Castro a kɔrɔkɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Fidel Castro ni maa min kɛra maa murutilen ye k'i kɔ da nazara kɔ a la maaw hakili bɛ jigin maa min na o ye Che Guevara ye Che Guevara ye ni Fidel Castro de ye nazaraw fɛ kɛlɛ kɛ kosɛbɛ ni Che Guevara in kɔni fara nka Fidel Castro balola ka Cuba jamana mara fɔ ka bɔ fanga na ka fanga di a dɔgɔkɛ Raúl Castro ma Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka ministre Marco Rubio ko olu ni maa min bɛ kuma na Cuba jamana kunga k'o ye Raúl Castro mɔden de ye n'o ye Raúl Guillermo Rodriguez Castro ye yala mɔden in na mɔkɛw ka taa sira janfa ni ka Cuba jamana minɛ ka di Ameriki jamana mɔ ni bi jamana ɲɛmaaw janfali ye wa ɲininkali tɔ min bɛ yen de Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump laban a ka fanga bɛ sɔn ka lanɔgɔ novembre kalo wasadensigi kalata senfɛ u ko kalata min ma ko min manda nin ye Ameriki jamana den dɔ ka kuma ye min bɛ wele ko André Napolitano Donald Trump yɛrɛ fanfɛ maa don bawo u ko minnu ma ko conservateurs olu bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ ye Donald Trump de la maaw don minnu bɛ kɔrɔlen ka maaya kɔrɔlen cɛ ye cɛ ye muso ye muso ye bange kɔlɔsi fɛɛrɛ dɛ alimɛtini dɛ pikiri dɛ o t'u ka ko ye kabini bilakɔrɔni san 8 wali kelen a san 6 bɛ lakɔli la a k'a fɔ ko musoya de ka d'a ye o yɔrɔ bɛɛ opération ka kɛ ka yɛlɛma ka kɛ musomanin ye o t'u ka ko ye ale de ko iresila kunnafoni di so tasimo ko ni kalata kɛra kɛfɛn ye bi Donald Trump bi wasabilo kɔnɔ a ti maa fanba sɔrɔ wasadenw na ye ko wa ko Donald Trump yɛrɛ b'o dɔn
wasablo fila bɛɛ fana dɛ chambre des représentants duguma wasablo ani sénat sanfɛ wasablo a ko wa novembre kalo nata wasadensigi kalataw minnu mina kɛ a ko ale segin b'a kan k'a fɔ Amérique ka den minnu bɛ wele ko latino n'o ye Amérique ka denw ye minnu va yan va wali kelen u ba yan va ye Brésil yan va ni Colombie yan va ye ani Mexique yan va ni Nicaragua yan va wali kelen Paraguay Uruguay dakurunya kelen jamanaw minnu bɛ Amérique gun kan n'u k'a ma ko Amérique latine dɔw ko Amérique du Sud olu Amérique ka den minnu bɛ Amérique n'olu kun ye kala ta Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ye k'a kɛ jamana ɲɛmaa ye k'olu laban bɛ sɔn ka kala ta juguya la a ka fanga ɲini dɔ sina min bɛ yen n'o ye démocrate ye Barack Obama ka fanga ɲini dɔ ani Joe Biden k'olu bɛ sɔn ka kala ta olu de ye nin sen wale kelen u k'u yɛrɛ minɛ k'a fɔ anti kala ta maa si ye ninnu fila la Donald Trump bɔra an jigi kɔrɔ Barack Obama ni Joe Biden ka fanga ɲini dɔ démocrate fɛnɛ tɛ fanga ɲini dɔ ye ko maa bɛ kala ta min fɛnɛ ye k'o don wasablo kɔnɔ munna latino ninnu bɛ ban Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump la a ye gɛrɛndɛ min ɲɛsin dunanw natɔ mɔ Amérique jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na dunan minnu bɛ bɔ u faw wale kelen u bɛnbakɛw ka jamanaw kɔnɔ Amérique latine a dɔw bɛ nimatɔrɔ fɔ k'u fa ko sɛbɛnfura tɛ u la Andrew Napolitano ko fana ale sigi mɛn'a ye k'a fɔ chrétien siya min bɛ Amérique jamana kɔnɔ n'o ye catholiquew ye bawo Amérique jamana yɛrɛ maa fanba tiɲɛ don o ye chrétien siyaw ye minnu bɛ wele ko évangéliquew pasteur bɛ chrétienya min kɔnɔ ko nka chrétien siya min bɛ yen n'o ye catholiquew ye nazarala jamanaw fanba ye chrétien ta sira min ye olu minnu ye kala ta Donald Trump ye k'a kɛ jamana ɲɛmaa ye ko nin sen u bɛ ɲugun a la k'a fɔ u bɛ taa kala ta Barack Obama ni Joe Biden ka fanga ɲini dɔ démocrate ye wale kelen u b'u yɛrɛ minɛ u ye kala ta ye k'a sabu kɛ a ye dalaka min di u ma non dɛ olu chrétien siya ninnu sɔrɔ yɔrɔ kɔrɔ ye Joe Biden ni Barack Obama ka fanga ɲini dɔ démocrate ye o Donald Trump ye o chrétien ta sira ɲɛmaaba mafiɲɛya ni min kɛ kɔsa in na ni o ye Pape Léon 14 ye olu bɛ sɔn ka ban la o kama Andrew Napolitano ko ale sigi mɛn'a ye fana k'a fɔ Donald Trump yɛrɛ a kanubaw u dɔw bɛ sɔn ka kala ta nin sen démocratew ye wasadensigi kalata la novembre kalo wale kelen k'u yɛrɛ minɛ k'a fɔ u ti kala ta maa si ye k'a sabu k'a kun ye sarati k'a di u ma k'a ti Amérique jamana don kɛlɛ lɔ a dun kɛlen lɛ k'i ta bani Israel fɛ ka taa Amérique jamana don Iran kɛlɛ lɔ o ma bɛn olu ma nin ye Andrew Napolitano ale ka kɔrɔfɔw ye a yɛrɛ ye maa min b'i yɛrɛ ye Donald Trump ka cogoya de la n'o ye conservateur ye nka a ka tiɲɛ ye min ye a y'o de fɛnɛ fɔ nin ye a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Amérique jamana fanga kɔnɔ i ka kuma n'o sera camancɛ la wasadensigi kalata b'i bolo da u k'a ma ko élection de mi-mandat o de bɛ kɛ novembre kalo tile 3 nata sanfɛ wasablo ni o ye sénat ye n'i y'o sigi sigiyɔrɔma 3 o kelen bɛ lakurakuraya nka duguma wasablo chambre des représentants o bɛɛ lajɛlen de bɛ lakurakuraya bi in na wasablo fila in bɛɛ lajɛlen n'u bɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump bolo k'a sabu k'a ka maa ka ca kɔnɔ ka tɛmɛ démocrate fanga ɲini dɔ kan nka maa sɔminen caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ novembre kalo nata a bɛ bi wasablo fila ninnu nɔ n'a dun bira o ye baara gwɛlɛyalen ye a bolo k'a sabu kɛ a tɛna se k'a fɔ k'a bɛ hakilina foyi ta k'o don ba la ni nin wasaden ninnu ma jɛ ni a ye maa dun ɲin tɛ bulo min kɔnɔ i dɔn kana kuma ti foyi. limanaw jɔfɛ bɛɛ lajɛlen dafɛn yan'an kan ko don ɲɔgɔn na nin ye kunnafoni ye min bɛ da bɛɛ lajɛlen tulo kan El Hadj Amadu Fane Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madane Haidara Jɛɲɔ Zɛbɛ Kundo Fudutala fɛnɛ Kundo Dabama ka wele sera a mɔ ka bɛn ni alamisa avril kalo tile 30 ye bana kuntalaja senfɛ ka si to san 80 na El Hadj Amadu Fane Fudutalaba min kun bɛ bani nɔfɛ kabini kuma jan a ka janajaw sigira senga ka bɛn ni juma mɛ kalo tile gale ye Bangoni Surakabugu na a ma ladɔnniya k'a fɔ maaba caman kun bɛ a kɛnɛ kan Nuhumu Kone ni Fatumata Kaniw u bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye janaja kɛcogo kun kan. A bangena san 1900
46 waatiw la Ɲamina Segu marabolo kɔnɔ Elhaji Amadu Fane maa dɔ min ni a jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ jata baaraw la ni o ye fotota ani kamera a ye tɔgɔ sɔrɔ nin na kosɛbɛ a tile waatiw la maa dɔ min ni a dɔnna nin baara in kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔ a ka ja jamana kɔ kan a sen dara dingɛ caman na fotota nasiraw fɛ wa ni maa caman de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fotota bina kun kanana a bolona kanuna kosɛbɛ ka da ka baara in ɲɛdɔn min tun bɛ a la ni y'ale de dalen ye bi min ni a ye an dabama ka wele jaabi ka bɛn alamisa avril kalo tile 30 ma ka sababu kɛ bana kuntala jan ye bɛɛ de bɛ ka ɲumanya de fɔ an bɛ min ɲini ala fɛ ala ka ɲingali nɔgɔya ma ala ka dayɔrɔ nɛma ala k'anw yɛrɛ ɲɛ an ta don cɛ an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma ala ka denbaya a y'a den bila ka na ka donbolo di ka na an b'a fo jɛɲɔgɔnya la a n'a fa cɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a tɛ bɔ an kɔnɔ an fa in ala ka hinɛ an fa in na an fa y'an dege baara la k'an dege alisilamɛya kɛcogo la seli ɲuman mɔgɔ kan ka dɛmɛ cogo min na an fa y'o ɲɛ yira anw na fo ni a se ma kɛ anw ye an fa y'an dege hɔnɛ la ka mɔgɔw jigi tugu ka teriw jigi tugu ka balimaw jigi tugu kuma man ɲi ala ye wasa kɛ nka an bɛ ala deli an fa ye si min sɔrɔ ala ko ɲɔgɔn d'a ma ayiwa alhamdulillah depuis a kɔnɔna na ma dɔn dɔ wɛrɛ ye fo misiri kanu ani silamɛya kanu ani cɛsiri fo ka taa se bana y'a dɛsɛ foyi ma bɔ misiri la ni bana yɛrɛ tɛ n'ala sɔnna an bɛ dugawu k'a ye ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma cɛkɔrɔba ɲuman de t'a la dan an fa ɲuman i y'a mɛn diinɛ cɛkɔrɔba hɛrɛ caman cɛkɔrɔba sinjitugubaga cɛkɔrɔba an bɛ ala deli tɔntɔn ye bana min kɛ ala k'a ka ye lahara bɔda ye ala k'a ka ye siniɲɛsigi ye ya rabbi ala ka saya k'a ma lafiya ye ala k'a ka du barika kɔ ala ka n'a ka du fujuna kɔ Elhaji Amadu Fane maa dɔ min ni an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Aidara u jɛra kabi don janko ka d'a kan olu de bɛ bɔ marabolo kelenw na ni o ye Segu mara ye Seyidi Sherif Usman Madani Aidara a bɛ taamala ni waati na nka nɔrɔ bilala a ka denbaya fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an karamɔgɔ Seyidi Sherif Burama Aidara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Sherifi Bura ka taa se Sheku Badara ma Seyidi Sherif Ali Usman Badara Aidara Sherif la denbaya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Seyidi Sherif Usman Madani Aidara tɔgɔ la Sheku Badara a ye tasi bilaw kɛ ka ɲɛsin cɛkɔrɔba in ma ni jɔyɔrɔ in na an bɛ cɛkɔrɔba ka jɔyɔrɔ la ka na an fa ani an fa jɛɲɔgɔn ni o ye Amadu Fane ye ni an bɛɛ ko a ma Sijo Zum Fane ka sanga ni ala ka wele sele ma cɛkɔrɔba y'an delege ka na ka sanga n'ale yɛrɛ bɛ déplacement la ni wagati la a ko an ka n'an sen jɔ k'an fa bilasira a ka dayɔrɔ laban na okumu kɔnɔna la ni an sera yan an ka dugawu don kɛ an fa ye ani an ka cɛkɔrɔba jɛra n'o ye Sherif Usman Madani Aidara ye anw caman bangera ka sɔrɔ o b'o jɛ la alors fo kana se bi ma an ka kodɔn ka balikuya an ye u sɔrɔ o jɛ in na min y'o fara saya don alors an fa ni o y'an karamɔgɔ ye ni o ye Sijo Amadu Fane ye an ma dɔn ni foyi ye fo n'a kɛra Aidara n'a ka denbaya kanu ni o kanu dun tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra silamɛya kanu de ye o la ni jɔyɔrɔ in na min bɛ an bolo an bɛ se ka témoignage min kɛ o de ye depuis an y'a ye don min na karamɔgɔ nɔfɛ fo bi alors an y'a ye o sira kelen de kan an ma minɛ da jɛngɛlen a bolo o kɔrɔ ye denbaya bɛ se ka seereya min jɔ o ye ani an fa ka jɛɲɔgɔnya la ani diinɛ tun b'a bolo cogo min na anw bɛ min dɔn a la a tun b'a sɛbɛ la donc o la n'an jɔra yan an bɛ dugawu don kɛ a ye k'a ɲini ala fɛ ala ka saya k'a ma lafiya ye an b'a ɲini ala fɛ min b'a ni ala cɛ ala k'o yafa min bɛ ani jɔnw cɛ ala k'o ta ye a kɔ ala ka barika a taara ka den minnu to ala ka barika don la ala k'an fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma ala k'an sago d'a ma ka sababu ɲuman k'an ye ka labanko ɲuman d'a ma kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul kɛ maa caman de ka seereyaw y'a jira k'a fɔ ko Elhaji Amadu Fane maa tun don min ni adamadenya tun b'a la kosɛbɛ hinɛ ani makari bolo o n'a nasiraw diinɛ tun b'a bolo ansaru n'u kanubaw ka fara famille Fane bɛɛ lajɛlen kan
ani Sherifula denbaya cɛkɔrɔba in sɛnsɛra ka taa da a dayɔrɔ laban na Jelibugu kaburudo la ka bɛn juma mɛ kalo tile fɔlɔ ma 2026 a taara ka silamɛw caman to a kɔ a n'a ka denbaya minnu ni olu b'a ko kasi hali bi. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman na. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansara Sifinakaw ka présidentba ni o ye Sumayila Sidiki Tarawele ye ko ka da silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Sifinakaw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni silamɛya dɛmɛtɔ Ansar kanubaw bɛɛ lajɛlen ka fɔ jolidiba labɛn bɛ u bolo min bɛ kɛ dimanche mai kalo tile 3 centre de santé Sherifula la Bangoni Janginɛbugu la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jolidiba in bɛ kɛ dimanche mai kalo tile 3 nɛgɛ ɲɛ 7 7h bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ centre de santé Sherifula la. Ko in bi do fɛn min da fɛ o ye kalo 3 o kalo 3 joli di min bɛ kɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Sifinakaw fɛ nka a laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye o ye ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma olu minnu bɛ wulikajɔ la nin kuma wɛlɛ ninnu kɔnɔ ka se k'u bolomagɛn ni joli ye cogo min laɲini ye o ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baara in min n'a bɛna kɛ n'o ye jolidiba in ye centre de santé Sherifula la Bangoni Janginɛbugu la silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Sifinakaw fɛ ni o ye Mali ta national ye kɛmɛ k'u tɛgɛ di kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Sifinakaw ka bolofara min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ba muso bolo fɛ ni o ye rive gauche ye a ɲininen do bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ye jolidiba in gɛnɛ ka Bangoni Janginɛbugu centre de santé Sherifula la tɛgɛnɔbila kɛra a la silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Sifinakaw fɛ Mali kɔnɔ ni o ye Sumayila Sidiki Tarawele ye faamuyali ko ɲumanw ɲini bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ k'o sɔrɔ kunnafoni na o de fana bɛ dan sigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka jɛ.